آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لتيفي لجبو كوفو كولي منو كوفو نسلامي كفولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن ينصر كوكرا أن جمكان حكم كنرا جمكان مسكلين شرف لتيفي جبرانيكا شرفو تغلا شرف لا دوبا دوما. أني أنكر مغبيون في أني أنا الشيخ آية الله الشيخ أبو جعفر محمد جباتي. أنا بندو شرفوك دوغنو شرفوك بروكي نيانو كيما. بسم الله كفايكو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبو جعفر نسو كدي واتي بي نا تومانغو توما نابي شرفوك كنكا أيرا ما دلغا وشرفوك كنكا نانا أيرا سورة نمبرون كون لا واتي ميا إيوا دوبي فراكا نسو جيوكا أمبي الله تعالى ديلي ألاكا أمبي تو شرفو كنونا. Abu Jafar anga jemu kan temele barol laban yoro na kuma na shirfu ka bonya kan kiran kin yala alay bonya mi kan shirfu ya sira shirfu Usman Malana Haidara baro shirfu ya re bonya de anda sira o ma anga wala na temele jauna ka ko alay shirfu bonya asabati le no ka ko shirfu tesa kuna goya kan ummo ke be surna doni ke o wati bela jelena fi dasira ma mintu ma fa ka shirfu musofuru ni akramo ya bali ka fo alay isra ma kana do ugashila akana ta yoroja dimi ngana ta yoroja. Cheikh Abou Jafar shirfu yare wala sak abilla qurashi jodi amma ko entretien shirfu yare entretien ka nga jodi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وآله. صلاة عبد مفلس من عمل الفلاح فلاذ بمولاه واستراح. نعم. على كان بصابم. آمين. أم بدو ينو فك دو كبي. كشني هنا بركة على تعالى كان بلا جليل. أبو زهرة. نعم. الشرفيا. بنيا دو. نعم. بنيا ميندو. الله سبحانه وتعالى كسبان ديلو. الله سبحانه وتعالى من ما هو مكانه. أبي بابا كلو يمانا. نالو أيوكي. هل جزاء الإحسان إلى الإحسان. nyuma osara manga ke dore nyumango ikana se juru dona ga ka juru sara la nyuma o shirfu ala juru dula ala kira juru dula u bema munu temena mu ma ke ka chi nu to fora doro lube waso na fora Haidara Ali Zahra Hassan Hussein fo kana se o e manga ke kuma shulilanye e kanka ke uka ko sankoro talande o la shirfiya a entretien o de tasalluhu bisilahi al-iman wal ilmi ayreka ayre armée ni limaniyai alereka ka alafe aka ke kirafe kira nana mi aka kofe aka ke kira ka manto fe aka ka bokolo fe aka nyuman kanu ni haramadiya belajele min fana be faro kan o de a moke ka dinai amana ke chugo a bremata ako nyinin ko don ala akana ke ba fu mo mi na lete foi fala kalama a moke ka sira fana la aka nyinin ko ka tarihu fana kala ala ka ambe sabam o be kofe moke nunu o bele jelen ko me bara dike على كرا صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. القدوة الحسنة. علمي موديل نيوماي. سنغتين كراما مينك. hali foyer kono shili ala kira yakeo moko kata tonto nyonga foyer la ala kira yokeo sansaba شعب أبي طالب لا كما منني مانغا وبانا على كرالا صلى الله عليه وآله ناني أبو طالب أني بن هاشم وكرا ريفيجي بوليتيكوي كتامي كتا كلولا واتي أسرو أونينتي كما تي ولوكا فامي دميني
kana duma mogoshi o kira yo o ke ambaruku kira yo o nyanama yake mbisa ka fo kono shigi ko manga avantiro chama be fo ayo konnala ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay sahagenge ni o ya flow ka yoro yalla o luka ni yoro yalla inshallah ya jako fanake o joxara mo ka ni yoro ani maraho ala kan be sawaba ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akume baraka la fe donana kafu o tege ala ni bara fe foka gasagibo ka jale ala kira ko ni mbolo en kada ala ko sabe Allahu akbar yani mbolo ka nugo ka soro abijan ote bil munasaba shirifu fanaka ka baraka ala kira modendo kumel imam muhammad al-baqir alayhi salam alako mo ya farkolo ka bo onata ba kumbe sene fanake dode ya sene la wasala shibirintira ko sebe ako kira modern to fana ni sene ako na maninga aban la gushu amenin kede aka do anjila jalendo anga na mbulubo au ta nofe aka fa ban kunada wala ma aka fa ban doya odila bil munasaba abu zahra shirifu kedo be atara bon masakedo ko mi be bita folike doya fo masake ko aka ni shiru ke son ko sabula ko shiru fudu aw ma ben shiru fugema ay dong li sodo da ko fo masake ako qad qala qaumun a'tihi liqadimihi kadhabu walakin a'tini litaqaddumi ko do ko karsa son ko sabula abema uye nyuma minke kale kuma kai kalontige atene son ko mbemode aben son sabula nyogon karamogote aben son sabula nyogon faso jolate yani misali ala sa do kana fo politiko kumaro an karamogo 26 mars fa mauludu ke jamala a jara jamana tigi akwa be terrain do dama ata dama ko kira modendo kira modenga chaw wallahi ay joro do de ke faso yi faso fana be awala nyumando ni oye iba famu okuma ambetani kumai hasha li majdi an yakuna zari'atan fayuba'u bid-dinari aw bid-dirhami ako bonya membenela ote faleni waride ote sani wari ote sani sanwe fa ana ibnu fahmi labnu majdi ajtadi ako ala intelligence min kena ala kekuya min kena ala fere min kena ala doni min dia nimbi ko bara nebe balo node nete balo kan teke jan aya dia ikelen ko fi teke jale ita jam ko werwi comme shiroke ba focho la ajtadi ako ajtadi bi shi'ri la bi rufati tilka al a'zum ako alaykuma domin dia nimba fo comme to fana na fana ya fo yido duma cho iba dia no de ita dia ko shirufe donc shirufe entretien abu zahara o de jokunyuma limania doni jokunyuma ani kase irela ani ka doke ala kan be sawo amin an kan waka ko o famote anta mesrai kila sumo were ubi don ni qur'ani jukuri اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآله وسلم على سبحانه وتعالى كتشيبا يا فوكو ألبتاك فين فلامينتو قرآنين آل البيت كنا نيومنا أنتفلي وكوريكا فوق قرآنين أدوني حقيقة بولود البر ودي لا دونولا علي الهادي علي الهادي علي فا وطه محمد الجواد وفاي علي رضا أوفاي موسى الكاظم أوفاي جعفر الصادق أوفاي محمد الباقر أوفاي علي زين العابدين أوفاي سيدنا الحسين عليه السلام عليك ليلة نعم الحمد لله كرم وباركم بي كو يحيى بن أكثم ويحيى بن أكثم نعم أي نينغال لو تينغو نعم علي بن موسى علي الهادي لا أي نينغال لو تينغو o balmakede la balmakede sera onana ayre koroke fi ma ni bebe ko law
yani abe du kelen kono mais ala be do de kanu ni joro naam masalan comme do be afoko muna shiyaw u ba foko sayyidina Hussein bono de ni imam yaka kan Hassan anyo o jabi ka koro ango Hussein yere de unka chaw abe ma blanolo kele ne be sugandi donc o fana badu fana be naam ulu kacha kele ne be sugandi o kuma Musa ibn Muhammad Rida yani علي رضا الضوكي وده بكما يلكلي أقول لقيت يحيى بن أكثم في دار العامة علي يحيى بن أكثم علي نو يوم بebe dalaje yoromi famaka gwakoro kwa ale nyinengali dola ale masi ale tara bal makefe Ali ibn Muhammad al-Hadi ale sero maminge o ya ale waju min temenani kalama wakeche kasorale ma fenfo ka ahakli jigola ka jirala ka fo guno in kalfala ale Ali al-Hadi de la shirufu labbe فقلت له جعلت فداك إن ابن أكثم كتب يسألني عن مسائل لأفتيه فيها أكو يحيى بن أكثم أي نينغالي دو دي سبع يعني أيا فوني نيو سبع كونغا كنا فونين دي أما نغا أجابي سبع كتاناي إمام علي هادي أيلا أكو كوري ما فنفو كنكا كسرو إما nenyi ngade ako majabidi ko sabula ne kunta do era enyi ngale mununke ne Musa ne kuntodo Ali al-Hadi salamullahi alayhi ako nyi ngale nunu fonye enyi ngale ndamne ako afolo ko alako qala alladhi indahu ilmun min al-kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfa ako Sayyidina Sulaimana alayhi salam akangro sigido kumbe no to Asif ibn Barkhiya muri nunu ube dodola ko Sulaimana mako jora Balqisa kam masa sigilanga ay ngali ke ko jombe se kana nayi ko hadama den dode ko abina nayi bon ko alaka kira nabiyullah kana muhtaj ila ilmi Asif ko alaka kira o mago be se ga jo chukudi mala mami ya duk mamai akwa fulana ayin ngal fulana min kana ko Allah subhanahu wa ta'ala ko Yusufu kayrola wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada ko Yusufu aya afana ba yana masafla ayi ulula ele masa shejika ka ulufana sujudu bi ay ko sajada Yaqub ko yala Yaquba ana deun kasoro ulu ye kirawe u bebe sujudu bi Yusuf e jogodi ko ala kirafana sallallahu alayhi wa ali ala kwama fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba kun ibe sigara mimbe ka jigika ni asiga bila ta mo nyininga munu nulube kitabu kala yani ta jifu nyininga ta chrétien nyininga ko kumana no asoro kuma nyishinin do ala kirama sallallahu alaihi wa alihi o kuma na sigara no asoro nyishinin te kirama o kuma qur'ana jigina jonga ko ala ko qur'ana la tuguni walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam koni dugu koloka jiri fenfe be no kera sebelike kalmi wal bahru yamudduhu ka koji ko ke o dabay ka koji wolonfla wore faroka ko alaka kumakan otiban ko e koji wolonfla jume ubemi ko alako fana wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhu al-ayun ko aljina kono nyadamu ani ninka damu fe ko be obesora akonnala ko Adam alayhi salam ani damu kunye jiride inda awodun ko muna ala nyangi okama ala re ko fen kadini akoke Adama aya nindun oke pourka Allah subhanahu wa ta'ala ya apini ako ko fetuguni ko Allah subhanahu wa ta'ala ako kuranela aw yuzawijuhum dhukuranan wa inaha komi kuma na chogola ni marab kan famu ani aya mimbe ninye ani mimba ako
o la i bɛ sin ka min faamu dɔrɔn o de ye k'a fɔ ko cɛ ni cɛ bɛ ɲɔgɔn furu muso ni muso fana bɛ ɲɔgɔn furu n'o ye gɔrijigɛniya ani giniya ye k'o kuma ala yɛrɛ y'o daga wa kuranɛ la donc ni ɲininkali caman caman a y'olu kɛ jaabi bɛna di n'ala ka jɛn ye o la ɲininkali dɔw u bɛ sɔrɔ olu la quoi n'an ka mi ɲininkali in bɛɛ lajɛlen fɔ sisan ka tila k'a fɔ an bɛ jaabi fɔ wagati o ka surun ala k'an bɛɛ sababa ma Abu Zahra a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko al-Imam Ali al-Hadi salamullahi alayhi ɲininkali in bɛɛ sɛbɛnnen a ma taa don bibliothèque la k'a fɔ a bɛ taa kitabu ta a ma don Google la k'a fɔ ko a bɛ recherche kɛ a ma maktaba shamila k'a fɔ livre bɛɛ bɛ sɔrɔ ordinateur kɔnɔ n bɛ recherche kɛ a y'i sigilen to o yɔrɔ la k'u ka gafe d'a ma ka kalimu d'a ma a ye jaabi ta kelen kelen a ye ɲininkali ta kelen kelen k'a jaabi a ko a dɔgɔkɛ ma a ko e yɛrɛ k'a sɛbɛn n'i bolo ye uktub bismillahi rahmani rahim ko a sɛbɛn bismillahi rahmani rahim ko Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ kanda a b'o d'i ma a ko Yahya ibn Aksam ma a ko atani kitabuka i ye lettre min ci an ma anw alul beitu ma famtahantana bihi i bɛna anw sɛgɛsɛgɛ n'a ye ni an m'a mɔkɛ ka diinɛ in dɔn walima an t'a dɔn bam de bɛ e la k'o ɲɛsin walima i bɛ fɛ ka lagosi yɔrɔ de sɔrɔ anw na a ko n'a kɛra ŋaniya min ye ko ala b'i sara i ŋaniya la ko o kuma n'i tulo ma jɔ i ka jaabi ninnu lamɛn n'i jaabira fana o kuma na hujja bin'i kan o kuma diyagoya i bɛ min kan i b'o bila i bɛ tugu anw kɔsan a ko a fɔlɔ i ko Asifu bun Barkiya n'o ye Sulemana ka kankɔrɔsigi ye k'o ye fɛn dɔ dɔn Sulemana ma min dɔn ko i m'a faamu a ko lam ya'jaz Suleiman an ma'rifati ma arafa Asif a tɛ komi Sulemana kun t'a dɔn dɛ ayi Sulemana y'a kanu de ale bɛna taa don dɔ k'a ka manto in to yen jinɛw b'o la hadamadenw b'o la maa min kan ka bila a nɔ la a b'o de jira i n'a fɔ ala ye mɛlɛkɛw kɔrɔbɔ cogoya min na ni Adama ye salamullahi alayhi a ko o kɔfɛ amma sujudu Yaqub alayhi salam ko Yaquba ani a denw olu ka sujudu bi Yusuf ye ko tɛ kota ye koyi fa kana zalika ta'atan lillah ko a kɛra ala bato de ye ani Allah subhanahu wa ta'ala kanu de y'u bila la i n'a fɔ ala ye mɛlɛkɛw bila u ka sujudu bi Adama ye cogo min na Adama batoli tɛ o nka ala de ka yamaru don n'o tɛ u ma Allah subhanahu wa ta'ala ka yamaru sɔsɔ a ko o kɔfɛ i ye ɲininkali min fana kɛ k'a fɔ ko ala kɛra n'o y'a sɔrɔ a sigara de ko ala kɛra ma siga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko sabu nin ye babu min ye a bɛ fɔ nin ma babul insaf n'o de ye ka tilennenya kɛ i ni i kuma ɲɔgɔn cɛ ko ala yɛrɛ b'a ɲɔgɔnna fɔ ko wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin ala b'a fɔ anw walima aw i ma bɛ kanda la walima a bɛ fili la ala yɛrɛ b'a dɔn ko f'u fili la mais o tɛ fɔ direct la ko a nana o siga de kan Abu Zahra nin y'a dama babuba de yani fo kana se giniya ni gorjigana yɔrɔ min a ko ayi arabukan na sira la ala bɛ ka kuma den sɔrɔli de kan ko ale ala yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur ala a ka sebaya la a bɛ dɔ sɔn den cɛman dɔrɔn na a bɛ dɔ sɔn den musoman dɔrɔn na i m'a faamu wa walama a b'u kolonso a bɛ dɔ kɛ cɛ ye a bɛ dɔ kɛ muso ye a bɛ dɔw ta bɛ kɛ cɛ ye a bɛ dɔw ta bɛ kɛ muso ye ko kuma nana n'o cogoya de ye mais k'a fɔ k'a b'u furu ɲɔgɔn ma k'o kɔrɔ tɛ o tɛ laɲini ye alhamdulillah ɲininkali a ka jan a kelen kelen mago bɛ walawalali la komi wagati ka surun mais min ye nin jaabili in kɛ n'o ye Ali al-Hadi ye salamullahi alayhi a ka kumakan dɔ bɛ an ka maakɔrɔbaw ka gafe dɔ la n'o ye awthaqu ura
أوثق عرى الاعتصام للأمراء والوزراء والحكام. نعم. الشيخ سيد المختار الكنتي الكبير الدينجي نيم خليفة وهو محمد الخليفة. نعم. من كبر بتومبكتو. ما نما منو بيو بكا وليا أنوكا إماميا. نعم. وبودي بلو. نعم. عليك كتابو ديني. نيم بابو ينابكما علي الهادي أني مي جابلي نونكي. fika donc a fo ko alul beitu nunu Allah subhanahu wa ta'ala ayu son fo ka fo ayu son imam ali hadi kelenka nyingali nun bela jelen jabi ay kuma labani miye o de ako adon ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ay on ke aka kuma kande nahnu kalimatullah on de alaka kuma kanyi kuma kami no oti banfiu o ali al-hadi an karamo ba ka kisala kale nin kitabu ina no e kunti na'am gaiba do fendo de kumbe abu zahra afo mataqiya taqiya jume na'am kuma do la menga tabulo mbado nyere nin kishili kama na'am wala ma diplomatie kama donc o de kama abena ni qissa yin aba foko banil abbas khalifa do ay sayyidina ali ka zuriya do de wele kata ka soro khalifa mi ka glome ama to fo me amba donc ni ga fo ali al-hadi de do sabla qissa yin o doneno na'am o ali al-hadi ay wajulu kande ka wajulu kan o kanga ke ka nga fama waju kanga ke ka wartuku waju akanga ke ka don bago waju akanga ke ka adama dembela jere waju na'am sabu anana ay glodi ali al-hadi ma ali al-hadi ko kone madelika nene amma delika nyamine joli la fiyo ako kuma don leader ako nete don leader ako kuma na shi'ru no e poème no e melekuli ani sukuye ko ododa علي الهادي أقام ولا سبات على قلل الجبال تحرسهم غلب الرجال فلم تغنهم القلل أو فلم تنفعهم القلل واستنزلوا من أعالي عز معقلهم فأسكنوا حفرا يا بئس ما نزلوا ناداهم صارخ من بعد ما دفنوا أين الأسرة والتيجان والحلل أين الوجوه التي كانت منعمة من دون تضرب الأستار والكلل فأفصح القبر عنهم عند سائلهم فأفصح القبر عنهم عند سائلهم تلك الوجوه عليها الدود تقتتل وطالما أكلوا يوما وما شربوا فأصبحوا بعد طول الأكل قد أكلوا أبو زهرة كما ينكر مية ودي كوي بأسر الدو على بفسد سبادوما ube building ujo kakla ka commando bla u koloshi konga ni melekel motu nana ko buildingi ani commando nunu olu se ka melekel motu bali doni na de na sora be fo sanga so legelege la na sora be fo 100e étage la u bala jigi kana bla dinga de kono okma u doni dinga kono welebe da ko aka masafukula mbemi aka warba nunu bemi aka moblu bemi aka masiru bemi ko au kunyada munu kunugulendo ko lube chogodi kaburu be jabilike ko unyada nugulendo nu na kera musoye munu kunyakale nu yera ka chenya nu ka chogoyawla akera kamelu mbawi munu kunyakalendo akera jenuye munu nu deselendo ka kulushu koro onanyo kono kabe fuye ko ni nyada nunu ko tumu ne bi ka fetike o sokola o kuma dumuni ba min du ka min fen ba munu mi ko sisan kaburu kono olu yere de dumuni olu yere de min fen sabula tumu be jolu mi o be adun alaka ankishi ka bo o bela jelema sabula ala kira kanu alaka sojungo kanu ana ala jonyumaya o be haramade kishi kaburu kono ka bo tumunga dunima ala kambe sawa amin ya rabbal alamin na chakana da kuma lawani do wati sera amba ala deli subhanahu wa ta'ala ahlul bayt nunu ala ka to angudo ala ka to angu ka sera mine
an b'u k'u yirali min kɛ Naam. maaw ka alubeti de filɛ u kana ko in kɛ taabolo ko ye ala ka faama ko ɲuman d'an bɛɛ ma ka Seyd Sharif ani Shirifula baarakɛla bɛɛ an'an filɛbaa bɛɛ ala k'an bɛɛ mako dilan k'an to ala ka jantona kɔnɔ k'an ka jamana kisi k'a bɔ a ɲinibaga jugu tɔɔrɔ ma k'an ka jamana lafiya Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kasigi k'an karamɔgɔ fo Ayatollah Sheikh Abdou Jafar Muhammad Jabate ka wale ɲuman dɔn ka duwawu ɲini a fɛ ka tila ka duwawu kɛ a ye ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn jɛmukan in kanu ani jɛmukan in tɔpɔtɔli la an bɛ Alahu taala deli sigida nataw ala ka o yira ani aw bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما